Malion Lumière TV maaw kunkan bɔra tuguni ala n'i ko information yɛrɛ i ko Lumière TV n'i ko farikolo ɲɛnajɛ o kunnafoni i ko Lumière TV n'i ko ko dumanw jamana kunkan ko ba fɛn bɛ kɛ dugu in kɔnɔ n'i bɛ fɛ o information yɛrɛ sɔrɔ i ko Lumière TV. Groupe Lumière aw de y'a dayɛlɛ. Lumière TV a wulila deliko la. Aw bisimila Lumière TV sanfɛ walasa k'aw kunnafoni bamananw ka kuma don maa kunnafoni ko ɲuman ka kɔnɔbara bi fa ka sɔrɔ a ma fɛn bila kɔnɔ hakili ka fa kama faamuyali ɲuman sɔrɔ cogo ɲuman kama kɔnɔbara a bɛ fa ka sɔrɔ fɛn min bila a kɔnɔ bi an b'an ka kunnafoni daminɛ min sa o de an ka finitigiw ye DIRPA u ye sigiliba kɛ sigili min n'u b'a wele ko point de presse min bɛ se ka to kunnafoni a bɛ di kunnafoni dilaw ma o fana kɔfɛ an ka finitigiw bi wulikajɔ min na jamana in kɔnɔ bɛɛ y'a dɔn wa o bi kɛlɛla fan bɛɛ fɛ u ka position ba dɔ fana bɛ yen nɔ u y'a récupérer min filɛ ni Mali ani Alger plutôt Mali ani Niger ni ɲɔgɔn cɛ u b'a yɔrɔ min wele ko Lamzanga ale de ye frontière Mali ani Alger Mali ani Niger ni ɲɔgɔn cɛ donc ni ye nin b'an permettre ka dan ka kumaso kɔnɔna na précisément an ka kunnafoniw na an b'a ta an ka finitigiw jɔyɔrɔ la ou bien an bɛ se k'a fɔ an ka finitigiw yɛrɛ yɔrɔ n'u b'a wele ko les FAMA ale ye forces armées maliennes ye u kɔni bɛ wulikajɔ ni kɛlɛ la an bɛ se k'a to tourisme ko o bɛ se ka dabila an ka jamana kɔnɔ sabula tɔɔrɔ ani jatigɛ o kɛlen bɛ k'a lase malidenw ma o ko ka dabila cogoya min na o de la an ka finitigiw kɔni bɛ wulikajɔ la nin tubabu kalo min n'an b'o kɔnɔ n'o ye mai kalo ye o tile 4 o tɛ kunna sini ya wa n'i y'a ta k'a lajɛ u ye frappe aérienne n'o o de ye an ka aviation kɔni a ye bugali kɛ ka ɲɛsin ni maajugu ninnu ma a kɛra yɔrɔ min na sa selon le chef d'état-major général des armées o de ye précisément i n'a fɔ yɔrɔ ye yɔrɔ minnu ni u ka ca dɔɔni sabula ka daminɛ Mali tile bi fo ka taa a bila a tile i n'a fɔ bo fan fɛ wulikajɔ ni baaraw kɔni bɛɛ b'a kɛ min bɛ se ka to finitigiw kɔni o bɛ se ka u ka position ta cogo min na wa fana kɔfɛ sanfɛmɔgɔw bɛ baara la sanfɛ dugumamɔgɔw fana bɛ duguma ka kɛlɛ kɛ n'i y'a ko ta k'a lajɛ an ka région min bɛ wele ko précisément région de i n'a fɔ Tombouctou ka taa bila Gao fo ka taa bila Kidal fan fɛ bugali kɔni kɛra nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen la wa position stratégique min bɛ yen nɔ sa n'o ye yɔrɔ min ni an ka finitigiw kɔni y'u jɔ yen nɔ o bɛ se ka i n'a fɔ se sɔrɔ maajugu ninnu kan an ka état-major général des armées ɲɔgɔn na ɲuman na ko nin wulikajɔ nin baara ninnu kɔni k'o bɛ ka kɛ sufɛ o bɛ ka kɛ tile fɛ an ka finitigiw ka bɔ an ka finitigiw yɔrɔ min bɛ se ka to u bɛ se ka malidenw lakana cogo min na o fana kɔfɛ an bɛ an to nin sira in kan ka taa se justice ko ma ni justice ko ta k'a lajɛ an ka i n'a fɔ tribunal de grande instance n'o o filɛ ni commune 5 kaw fɛ n'o ye an yɛrɛ ka commune ye yan nɔ sa n'i y'a ta k'a lajɛ la chambre criminelle de tribunal de grande instance de la commune 5 i n'a fɔ wulikajɔ dɔ kɔni kɛra yen nɔ i n'a fɔ mardi don sɔgɔmada joona fɛ le 5 mai précisément 2026 ni kɔni kɛra audience min b'a to maanifu minnu bɛ yen sa k'u bi gɛlɛyaw ta ka ɲɛsin maaw ma ani i n'a fɔ kojugukɛlaw ani wulikajɔ ni baaraw kɔni o bɛɛ lajɛlen baaraw kɔni ninnu donna yen nɔ i y'a ko ta k'a lajɛ nin bi kɛ sababu ye min b'a to an ka kiriko a yɛlɛma hɔrɔnya ani jamana yɛrɛ ka refondation jamana ka taa ɲɛ ko bɛɛ lajɛlen dɔ b'a la ni kɔni ya ni ko in ta k'a lajɛ i bɛna ye k'a fɔ ko an ka fasoba Maliba a kiiri bɔn kɔni nin waati ninnu na u bɛ ka wulikajɔ ni baaraw la min bɛ se ka tɔw lafiya kɔni o bɛ se ka na jamana kɔnɔ surtout kiiri sira fɛ n'an bɔra yen an bɛ taa an balimaw minnu bɛ yen nɔ sa k'u bɛ ka taa u ka haji kɛ n'o o de ye a bɛ fɔ o ma ko pèlerinage tubabukan na n'i y'a ta k'a lajɛ u ka contingent fɔlɔ kɔni u ye départ ta ka bɔ Bamakɔ n'i ye ko ninnu kɔni bɛɛ ta k'a lajɛ nin ye filière gouvernementale n'o ye gouvernement yɛrɛ ka maa bilalenw minnu bɛ gouvernement ka sira kan olu kɔni ye sira tali fɔlɔ kun fɔlɔ kɔni u ye sira minɛ u taara n'i ye nin maa ninnu lajɛ sa i bɛna ye k'a fɔ ko n'Ala sɔnna ma Arabie Saoudite maa kun fɔlɔ minnu bɛ taa yen nɔ o kɔni ye nin maa ninnu ye wa an ka maison de haji u mɔgɔw kɔni b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ ko fasoba Maliba bɛ cɛsiri la min bɛ se k'a to an ni Arabie Saoudite bi tigɛ ɲɔgɔn ma ka ɲina haji kɔni ka kɛcogo ɲuman ni i n'a fɔ fidèles n'o o de ye an ka silamɛw ye olu kɔni bɛ se ka lafiya cogoya min na u baaraw kɔni bɛ sen na maison de haji ani an ka ɲɛmaaw fɛ wa ne ta k'a lajɛ maison de haji ɲɛmaaba n'o ye docteur Abdel Fattah Sise ale kɔni ye délégué spécial ye min bilalen nin baara ninnu na wa ale fana de maison de haji directeur ye ni kɔni y'a ta k'a lajɛ nin départ belebeleba in kɔni o kɛra le 5 mai 2000
26 o tɛ kunu ye sa wa n'i y'a ta k'a lajɛ u kɔni u bɔra Bamako aéroport la k'u kunda Arabi Saoudite kan an b'a fɔ n ko Alahu Taala ka se n'u ɲuman ye Ala ka hiji kɛ ka ɲɛ u ka duwawuba kɛ fasoba Maliba ye lakana ko halisa an bɛ taa o sira fɛ n'an taara an bɛ taa an ka faamaw yɔrɔ tuguni n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ fɔ yɔrɔ min ma ko précisément Lambazanga o tɛ an ka frontière ba ye sa min filɛ ni Mali ani Niger ni ɲɔgɔn cɛ an ka faamaw kɔni u y'u ka position belebele kɔni ta yen nɔ position min ni o b'a to o bi fɛrɛ kosɛbɛ jugu minnu bi gɛlɛyaw kɛ Mali kɔnɔ k'u den ka bɔ ka taa Niger fanfɛla la n'i ye jamana fila in ta k'a lajɛ ce sont des pays minnu ka bon kosɛbɛ wa u ka frontière fana ka bon kosɛbɛ o de la an ka finitigiw kɔni bɛ wuli ka jɔ ni baara la min bɛ se ka to nin ko in bɛɛ lajɛlen gɛlɛya kɔni a ka dabila wa tɔɔrɔ ani hakilisigi bɛlɛ min bɛ ka ɲɛsin malidenw ma o bɛɛ lajɛlen ka dabila o de la an ka finitigiw kɔni bɛ cɛsiri la su ani tile bɛ se ka to u bɛ se ka nin wuli ka jɔ ni baara ninnu kɔni k'u tugu ɲɔgɔn na an bɛ an to nin na ka taa yɔrɔ jumɛn o ye an ka sport ye n'i y'a ta k'a lajɛ an balimakɛ n'o ye Fuseni Jawara Mali balontanna kɔrɔ don sisan I23 olu ka entraîneur don a kɔni y'a jira k'a fɔ ko ale y'a ka papier kɔni déposer Mali fédération ka candidature ko min bɛ sen na n'o de ye k'u bɛ ka entraîneur ɲini min bɛ se ka Tom Selfit ko o nɔra bila an ka Fuseni Jawara kɔni y'a jira k'a fɔ ko n ka dossier bila wa n'Ala sɔnna ma ne kɔni b'a ɲini ka kɛ sélectionneur national ye Mali kunna bɛ se ka to Maliba ale bɛ se ka kubu ta ɲɔgɔn min na ka di Mali ma n'an bɔra yen an bɛ taa Diripakaw fɛ toujours an ka fasodenw minnu ye finitigiw ye u ka kunnafoni k'a lase aw ma Diripa kɔni ye kunnafoni sigi kɛ bi kunnafoni sigi n'u b'a wele ko point de presse o ye kunnafoni di min kunnafonidilaw tɛ ɲininkali kɛ mais hakilina min b'i la i b'a fɔ i bɛ taa i ka ci la wa n'i y'a ta k'a lajɛ Diripa maa min ye nin baara ninnu kɔni nun don bi o de tɔgɔ ye ko Jibirila Mayiga chef escadron u kɔni de ale sabula Diripa ɲɛma o kɔni kun tɛ kɛnɛ kan donc a ka nin maa kɔni a y'o bila ko kana ci lase fasodenw ma wa Diripa ko b'a ɲini malidenw bɛɛ lajɛlen fɛ an k'an cɛsiri an ka finitigiw dɛmɛ an ka jɛ ka Jibirila Mayiga chef d'escadron an ka jɛ an ka lamɛn ɲɔgɔn fɛ a bɛ min fɔ an ɲɛna to dunkan na an bɛ kunnafonidilaw fo u waleɲuman dɔn tasibilalen kɛlen kɔfɛ an ka général d'armée Sadio Kamara ma a n'a jɛɲɔgɔn fɛn fɛn tora nin janfanjugu in na samedi don avril kalo tile 25 avril kalo tile 25 san 2026 kɔnɔna na an ka jateminɛ kɛlen kɔfɛ an ka nin kuma in an ka bi ɲɔgɔn ye a bɛna bɔ point damadamani kan o point damadamani a fɔlɔ o ye binkani wale mun kɛra ka ɲɛsin an ka jamana ma k'an ka jamana sɛgɛrɛ le 25 avril 2026 ale ni an ka cɛbɔw bɛ baara mun na terrain kan n'a bɛ fɔ a ma ko opération a filanan o ye binkani wale in kɛlen kɔfɛ an y'a ye k'a fɔ ko mɔgɔw bɛ ka bisigi k'u bisigi ka u yecogo ou bien u kɛcogow la donc n'a bɛ fɔ o ma ko amalgame a sabanan ye weleweleda dɔ de bɛ n bolo k'a ɲɛsin jamanadenw ma o weleweleda in an bɛna masala o kan an ye mun jateminɛ an y'a jateminɛ k'a fɔ ko binkani wale cɛjugu mun ɲɛsinna an ka jamana ma samedi don avril kalo tile 26 o kun tɛ ko wɛrɛ ye ko mun don mun bɛ ka basigibaliya k'a don an ka jamana kɔnɔ n'a bɛ fɔ ko déstabilisation o basigibaliya mun bɛ ka don an ka jamana kɔnɔ an ye k'a fɔ ko jatigɛwale kɛbagaw u ye attaque simultanée et coordonnée c'est-à-dire u ye attaque kɛ ɲɔgɔn fɛ yɔrɔ 7 kɔnɔna na wa o kɔnɔna na an ye k'a fɔ ko minnu donna Kati kɔnɔna na u kun nana ni bolimafɛnw ye bolimafɛn minnu bɛ mugujugu pɛrɛnta bɛ minnu kɔnɔ n'a bɛ fɔ o ma ko véhicule kamikaze o mugujugu pɛrɛnta ninnu o dɔ kun ɲɛsinna général Sadio Kamara an ka ministre de la défense ka so ma o filanan wɛrɛ kun ɲɛsinna an ka jamana ɲɛma ma n'o ye général Assimi Goïta ye o kun de kun ye ka an ka jamana déstabiliser mais an ka cɛbɔ an ka bolomasiri tabagaw
u ka cɛsiri u ka kɛlɛ ɲɛdɔn an'u ka jijali o y'a to u sera ka dankari jugu la an y'a ye k'a fɔ ko u dɛmɛna dɛmɛcogo caman na mɔgɔw bɔra yɔrɔ wɛrɛ bɔlɔlɔsiraw fɛ wa minnu ye kunnafonidila dɔw ye n'a bɛ f'olu ma médiaw minnu bɛ diɲɛ yɔrɔw la média mainstream o fana y'u jukɔrɔma don mais o si la an ka cɛdenw u ma kɛlɛ to yen u ye kɛlɛ kɛ o kun bɛ fɛ mun ka kɛ o de kun ye 2012 scénario ye 2012 scénario comme aw yɛrɛ b'a dɔn cogo min na u y'an kɛlɛ terrain kan mais beaucoup plus u y'an kɛlɛ ni médiaw ye souvent u kun b'a fɔ radio ni téléw la surtout radio ni télé dɔw bɛ yen n tɛ n'u tɔgɔ fɔ ko nin yɔrɔ in binna u b'o fɔ pour que éléments ka bɔ yen mais ni sen na an ka mɔgɔw y'o faamu o y'a ye ko janfa bɛ nin ko in kɔnɔ u tor'u nɔ la u ye kɛlɛ kɛ fo ka taa se u seko n'u damayira yira o kɔnɔna na n'an ye Kidal dangan ta Kidal dangan na an b'a ye k'a fɔ kɛlɛ ye fɛɛrɛ de kɛlɛ ye fɛɛrɛ ye an ka mɔgɔw u bɛ dispositif de réorganisation et d'adaptation na t'a dɔn n bɛna o ɲɛfɔ cogo min na bamanankan na ka u fara ɲɔgɔn kan ka se ka kɛcogo kow maîtriser bon o hukumu kɔnɔna na u kɛlen don k'u danga ANEFIS ani AGELHOC an bɛ foli bila ka taa u ma u ka cɛsiri ani u ka kɛlɛ ɲɛdɔn kama an b'a ye k'a fɔ ni an ka yɔrɔ dɔ bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko Labezanga u bɛ Niger frontière la an ka cɛbaw bɛ yen u bɛ ka lakana sabati yen kosɛbɛ mun ye jugu ye an kɛlen ka dankariw la le 25 u bolila ka taa u ɲɛma dogo k'a fɔ k'u bɛ siraw tigɛ o siratigɛ kɔnɔna na u kɛlen don ka taa Kita sira kan ani Kayi sira mais an bɛ se k'a fɔ an ka cɛdenw u ka kɛlɛ ɲɛdɔn an'u ka jijali o kɔnɔna na an sera ka Welesebugu ni Buguni ale ni Bamako ni Segu o siraw labila an bɛ kuma na nin wagati min na bi an ka cɛdenw bɛ ka kɛlɛw kɛ ka fɛɛrɛw tigɛ ka dabaliw bɛɛ tigɛ pour que Kayi ale ni Kita o ka labila nin wagati ninnu na an bɛ mun fɔ an bɛ faamaw fo u ka cɛsiri an'u ka kɛlɛ ɲɛdɔn na point filanan n'o ye bisigili ye an ko dusukasi bɛ mɔgɔw kan mɔgɔw ye kɛlen don u y'a ye fɛn minnu kɛ attaque in kɔfɛ o dusukasi kɔnɔna na an ka mɔgɔ dɔw bɛ ka faga ka sɔrɔ i b'a sɔrɔ terroriste tɛ jatigɛwale kɛbaaw tɛ donc o hukumu kɔnɔna na an b'a fɔ population ye a ka jateminɛ kɛ kow la wa n'u ye maa o maa minɛ ko siga b'a la ko terroriste don ni siga b'a la ni siga kɔni kɛlen don a la u ka fɛɛrɛ kɛ k'a kofɔ k'a di n'u y'a minɛ u k'a di wa n'u ma se k'a minɛ fɛnɛ n'u y'a ye de u k'a kofɔ finitigilakaw ye wa finitigilakaw de b'a dɔn fɛn mun kan ka k'a la comme n y'a fɔ cogo min na terroriste minɛnen souvent i b'a sɔrɔ kunnafoni caman b'a kɔnɔ o bolo a b'olu fɔ mun bɛ se k'a to an bɛ se ka attaque wɛrɛw éviter maintenant an bɛ mun fɔ ka ɲɛsin an ka population ma an ka finitigilakaw ka ɲɛmaso n'o ye état major général des armées a ko k'a bɛ population fo ka waleɲuman dɔn a ka cɛsiri a n'a ka jijali la an bɛɛ y'o ye attaque ninnu na attaque kɛra yɔrɔ yɔrɔ population bɔra kosɛbɛ ka faamaw dɛmɛ u ka baara la yɔrɔ dɔw yɛrɛ la an b'a ye image très émouvant population kɛlen don ka haie d'honneur former sɔrɔdasiw ye o bɛɛ ye o b'a jira k'a fɔ population ni sɔrɔdasiw u bolow bɛ ɲɔgɔn bolo donc état major général ko k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn o ko la n'aw ye fɛn ye mun ye siganafɛn ye n'aw ye fɛn ye mun ye siganafɛn ye aw k'a kofɔ o kofɔli fɛn damadamani bɛ yen aw bɛ tɛmɛ ni mun ye n'o ye waati ye aw y'a ye waati jumɛn aw y'a ye yɔrɔ jumɛn
et n'aw bɛ se k'a estimer a mɔgɔ hakɛya ye joli ye o bɛɛ ye fɛn ye mun bɛ kow nɔgɔya sɔrɔdasiw bolo minnu kan ka taa baara kɛ donc comme an y'a fɔ cogo min na lakana fo maliyɛnw de k'a faamu ko an ka jamana an bɛ guerre de la fo maliyɛnw de k'o faamu k'an ka jamana an bɛ guerre de la lakana tɛ maa kelen ta ye wa lakana tɛ tenitigiw dɔrɔn ta ye lakana an bɛɛ dama ka kan la a ma fɔ ko mɔgɔw ka marifa ta ka kɛlɛ kɛ mais a fɔra n'i ye mun ye mun tɛ ko ɲuman ye n'i bɛ se k'a signaler a signaler a fɔra pour éviter c'est-à-dire ka complicité passive éviter aw bɛ se ka mun ye n'aw ye fɛn fɛn ye a y'a fɔ kuma kunkurunnenya ko n'i ye fɛn dɔ ye mun man ɲi i kan ka fɛn dɔ fɔ o ka ɲi kosɛbɛ alors ko population ma an ka a kɛ cogo bɛɛ la an kana sɔn pewu an ni terroriste ka jɛɲɔgɔnya kɛ o jɛɲɔgɔnya o bɛ se ka taa k'u dɛmɛ ka moto san ka d'u ma k'u dɛmɛ k'u héberger yɛrɛ o bɛ se ka taa k'u dɛmɛ ka u ka kunnafoni jugu k'o cari réseaux sociaux sanfɛ k'an k'o dabila ko an kana kɛ terroriste ka relais o relais o ye an kana u ka kuma fɔlenw ta k'o cari u ka kuma jugu a man ɲi an ka n'u dɛmɛ ka fasodenw Maliba fasoba Maliba fasodenw Malibadenw an k'an cɛsiri an k'an janto ɲɔgɔn na minnu filɛ nin k'a fɔ Jibirila Mayiga fɛ an k'an hakili t'o la an k'a dɔn k'a fɔ ko faso in ye an de ta ye Mali tɛ kɛ foyi ye n'an ma kɛ min ye wa maa si tɛna Mali in jɔ an tɔgɔ la maa si tɛna Mali in jɔ an ɲɛ maa si tɛna Mali in jɔ ka d'an ma an fasodenw an k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o de ka fisa groupe lumière an ka anniversaire a bɛ ka labɛn a bɛ ka i n'a fɔ préparer n'Ala sɔnna ma a tɛ mɛn fewu aw bɛna an ka baaraw ninnu dɔnni daminɛ n'Ala sɔnna ma a bɛna daminɛ le 23 mai n'Ala ka jɛ ye ani coupe min kan ka taa salon o coupe kɔni ko caman kɛra sababu ye k'a bɔ a ma ɲina an bɛna daminɛ n'o ye ka tila ka taa le 30 ka taa maison la presse la ka taa ouverture belebeleba kɛ yen nɔ n'Ala ma basi foyi kɛ durant mois de juin an bɛna o bɛɛ kɛ balontan na deuxième édition lumière photo n'Ala sɔnna ma o hukumu kɔnɔna na cɛdo dɔw tigɛ kun bɛ kamara la an bolo sala toro kuma baara kun bɛ n bolo a y'a kan mɛn n'Ala sɔnna ma sini n'Ala ma basi kɛ an bɛna kunnafoni jɛlenw lase aw ma wassalam. Salam alaikum, c'est moi princesse Seyda Maba, toujours la fierté de l'AES. Bamako cɛ ani muso denmisɛn groupe Lumière TV aw de y'a da ye a ɲɛmɔgɔba o ye tonton Amadou Sala Touré. Maliden yo an ka bɛn tele ma an k'an bolo di ɲɔgɔn ma k'an faso Mali bɔ nɔgɔ la. Kɔrɔya ye hakili ye kɔrɔya man ka kɛ jawili ye kɔrɔya mana kɛ jawili ye denmisɛnnin hakili man de b'o laji. An jigi b'an fa minnu kan ni olu kɛra faso cibaga ye tun o b'anw siran anw denmisɛnw jigi bi tiɲɛ komi ti kɛ komi ti fɔ komi ti ye tiɲɛ kɔnɔ anw bi ko bɛɛ danni ye bi anw ka Maliba in kɔnɔ. Europe Maliyɛnw Lumière TV maaw kunkan bɔra tuguni Ala n'i ko information yɛrɛ i ko Lumière TV n'i ko farikolo ɲɛnajɛ o kunnafoni i ko Lumière TV n'i ko ko dumanw jamana kunkan ko ba fɛn bɛ kɛ dugu in kɔnɔ n'i bɛ fɛ ko Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan Afrique bɛɛ lajɛlen ni ne Fatim Jabate madame Jabate de Mangayela haut de gamme ne y'a fɔ ɲɛna ko n'aw mago bɛ électronique fɛn o fɛn na diɲɛlatigɛ kɔnɔ a ɲuman bɛ sɔrɔ électro yelen de la yelen électronique n'i tɛmɛna yen nka dɔrɔn i t'a ɲuman sɔrɔ an ka studio complet dira an ma a misigi hali sɔgɔmada in na ne ko non ko dada ko dɔ bɔ sɔn na parce que n'a ko ko studio a bafuluni ka dɔgɔ nka a mankan a bɛ kɔbaw ni babaw de tigɛ n'aw mago bɛ fɛn o fɛn na électronique la yelen électronique de y'a da ye Mali ani Mali Afrique bɛɛ ka na n'a y'a ɲuman i b'a dafara awɔ ale tɛ kɛ kalo kelen k'a bɛ tiɲɛ dɛ ayi ale ye sanni o tɛ balimakɛw n balimamuso électronique de jɔrɔ bɛ aw la o banna pewu walima sokɔnɔminɛnw misiri kɔnɔminɛnw studio minɛnw salle de conférence minɛnw fo ka taa se bafulu minɛnw ma mɔgɔ kelen pe sɔrɔ yɔrɔ kelen pe hatɛ fule dumasi
chez Mamoutou Traoré yele électronique afla ni nibura memo sira farala kibi yele kata centre mable fanfe yanni ka fara juste ibi côté gauche laje yele électronique chez Mamoutou Traoré iba soroyenno imo menacé minama aminam bele jelibe inafo baful guitare lampadaire chaise micro piano bola batterie ampli microphone fo ata se lumière ma o ma be kiba fe galon bonda otmana sa boli bribri e katase yele électronique chez Mamoutou Traoré kayorola ni ye ɲɔgɔnmɛ bila cɛncɛnkulu sanfɛ tɛgɛ t'a yira suguni dɛ weche fune dimasi otmana sa ambele jeli ka wuli ka joke anga Mamoutou Traoré kayoro segre yele électronique hatɛ Malion Lumière TV maaw kunkan bɔra tuguni ala n'i ko information yɛrɛ i ko Lumière TV n'i ko farikolo ɲɛnajɛ o kunnafoni i ko Lumière TV n'i ko ko dumanw jamana kunkan ko ba fɛn bɛ kɛ dugu in kɔnɔ n'i bɛ fɛ o information yɛrɛ sɔrɔ i ko Lumière TV. Groupe Lumière aw de y'a da ye. Lumière TV a wulila a deliko la.